Obe kalama ka fo Fransikaw kɛrɛnkɛrɛn ni yana min ye u ka jamana kuntigi n'o ye Emmanuel Macron ye a jira ka fɔ ka kɛlɛbolo min n'u bɛ an fa dugukolo kan n'u k'a ma ko Barkhane o Barkhane ka fɔ an bɛ kalo min na n'o ye juin kalo ye o juin kalo ko u fori waati u ka kɛlɛbolo min bɛ Mali dugukolo kan ani jamana 5 minnu bɛ ni cɛncɛnfuga kɛn bɛ ka jamanaw labɔ o jamana ninnu n'a bɛ fɔ a ma ko G5 Sahel o daminɛ o ye Mauritanie ye ka Mali daw kan sabu Mali fana bɛ Mauritanie ni kɔrɔn cɛ anw ka jamana de bɛ Mauritanie ni kɔrɔn cɛ Mauritanie Mali Burkina bɛ anw naga kɔrɔ an faso dugukolo a worodugu kɔrɔn seleke Burkina Faso bɛ Niger o fana bɛ anw ni kɔrɔn cɛ Chad o fana bɛ Niger ni kɔrɔn cɛ ni jamana 5 kofɔlen ninnu Faransi de ka sɔrɔlasiw o bɛ o jamana ninnu kan Faransi jamanakuntigi a ko o kɛlɛbolo min bɛ nin jamana 5 ninnu kan ko kɛlɛbolo ka sigilen papalikɛlaw kɛlɛli la a ye olu ka baara bojɔli k'u ka baara dabilali kofɔ a ko k'a bɛna kɛ nɔnabila ye a nɔnabila bɛna kɛ magɛn kɛlɛbolo ye yala u bɛna kɛ jamana jumɛn kɛlɛbolo ye a ye nin kibaruya in lase u yɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye setigi jamanaw ye u ka lajɛ dɔ senfɛ a jira k'a fɔ nin kalo in fori waati k'a bɛna pereperelatigɛw di nka ka kɔn nin fɔlen ye a tun y'a jira k'a fɔ ko ale fa dugukolo sɔrɔlasi minnu bɛ Mali dugukolo kan ko olu ni an ka sɔrɔlasiw ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka jɛ ka baara kɛ ka papalikɛlaw kɛlɛ an fa dugukolo kan ko bɔ jɔra k'ale y'a fɔ ko o jɔ fɔlɔ ko Faransi tɛna se ka jɔ jamanaw yɛrɛw jɔyɔrɔ la minnu ye o jamana minnu bɛ yen a kan bɛ anw faso de Mali ma k'a fɔ ko yala Faransi de bɛna jɔ an ka jamana ka segin yɔrɔ yɔrɔ bɛ an fa dugukolo kan ko Mali mara bɔra ye ko Faransi ka baara tɛ komi Mali sɔrɔlasiw tɛ Mali ka mara tɛ woro kofɔlen na ko Faransi ka o baara ninnu kɛ Mali nɔ na ko Faransi ka baara tɛ o ye ko jamana ninnu a kan bɛ Mali de ma an faso Mali an ka jamana ka mara ka segin cakɛbondasow ka segin Mali dugukolo fan bɛɛ lajɛlen na ka na ni basigi ye k'o tɛ Faransi ka baara ye o ye jamana minnu bɛ o ye olu yɛrɛw de ka baara kɛta ye o ye olu yɛrɛ ka kɛta de ye o ye u bɛɛ o ŋaniyaw de kɔnɔ a ye nin de kuma in fɔ k'a fɔ ko u ka kɛlɛbolo min bɛ yen n'o ye Barkhane ye ko u ka baara bɛna bɔ jɔ o nɔnabila bɛ kɛ magɛn ye ko jamanaw minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka Mali dɛmɛ ani jamana minnu bɛ yen ni papalikɛlaw kɛn bɛ k'u genge u jamanaw da la ko jamana o jamana b'a fɛ ka o jamana kofɔlen ninnu dɛmɛ ko ale ka sɔrɔlasiw bɛna kɛ o nɔnabila ye Emmanuel Macron a ko olu ka sɔrɔlasi ale faso sɔrɔlasiw bɛ cɛncɛnfuga kɛn bɛ ka jamana minnu labɔ ko yɛlɛmaba de bɛna don u ka baara la sinsin yɔrɔ bɛna kɛ Europe jamanaw ye olu bɛ ka kɛlɛbolo dɔ labɛn wala kɛlɛbolo dɔ labɛnnen don olu fɛ n'o ye Takuba ye ani EUTM ninnu ye mɔgɔw ye maa minnu ni maa min taara Kulukoro an ka sɔrɔlasikan min bɛ Kulukoro Sumangurun Kante donna Kulukoro la yɔrɔ min sɔrɔlasikan minnu bɛ yen nin sɔrɔlasi ninnu de bɛ yen k'u nakun ye Mali sɔrɔlasiw degeli ye kɛlɛ la k'u labɛn an ka sɔrɔlasiw kɔni hali ni Emmanuel Macron ma pereperelatigɛ di maa niyɔrɔ to i t'o dɔn nka i niyɔrɔ kuma i b'o dɔn a ko Faransi ka baara tɛ ka jamanaw basigi k'u lakana yɔrɔ la yɔrɔ minnu o sigiyɔrɔw bɛɛ nimakaran na ka sababu kɛ o jamana kofɔlen ninnu ka kan ka jɔ jɔda min na u ban bɛɛ wali u dɛsɛra ka jɔ jɔyɔrɔ la ko Faransi ka baara tɛ ka jɔ o jamana ninnu nɔ na Emmanuel Macron ka nin bɔlen a kɛra tile damadama kɔfɛ a tun ye ŋaniya dɔ fana ta k'a fɔ anw ka sɔrɔlasiw ani Faransi sɔrɔlasiw ale faso sɔrɔlasi minnu bɛ yan baara ɲɔgɔnya min tun bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko k'o jɔ ka sababu kɛ mɛ kalo tile 24 tɛmɛnen fanga paron kɛra n'o fanga paron senfɛ Asimi Goïta a ye bandaw ani Mokhtar Wane ka fanga a y'a minɛ u la Emmanuel Macron k'a ko jamanadenw seginni fanga na furancɛ fanga sɛnsɛnni na o ye wajibi de ye
a ko fana ale ti jɛn'a ye k'a fɔ ko Mali marabaw u ni diinɛ marifatigi minnu bɛ an fa dugukolo kan k'olu ka bɛnko la ko ale ti jɛn'a ye. N balimaw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Faransi ka kɛlɛbolo minnu bɛ an fa dugukolo kan a bɛ taa kɛlɛcɛ 5,000 hakɛ la. Mali dɔrɔn tɛ ko ye n ye jamana minnu fɔ aw ye bɛɛ ni jamana kofɔlen na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ka ca an fɛ Mali kɔnɔ yan Burkina Faso, Niger ani Tchad. O kɛlɛbolo de ko a ma ko Barkan o bɛ an fa dugukolo kan kabini san 2000 ni san 14 nka ka kɔn o ɲɛ n y'a jira u la k'a fɔ Professeur Jɔnkuna Tarawele tun ye Faransi de wele u tana o fana tun nana ni kɛlɛbolo min ye o kɛlɛbolo o tungo ma ko Serval o de bayɛlɛmana ka kɛ Barkan ye. Nin ko in kɔlɔsilikɛlaw Faransi ka kɛlɛbolo donni ka bɔ Mali kɔnɔ dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin ko in kɔni bɛɛ y'i ta fɔ a la. Yala musaka de bonyana Faransi ma wa sabu dɔw ko san o san Faransi bɛ nafolo min don Mali kana na a bɛ taa fo 500 miliyari euro wari miliyari 500 o nafolo ka ca ka se hakɛ min ma n'a kɛra fili ye an bɛ hakɛto ɲini kɛ lamɛnbaaw fɛ nka bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ fɛn ɲinina n'i y'a ye ka fɛn o fɛn kɛ i b'a sɔrɔ a b'a tɔnɔ bɔ fan dɔ fɛ. Duguduguma kuma dɔw bɛ senna k'a fɔ Faransi yɛrɛ ni minɛn minnu nana an fa dugukolo kan dɔw ko Faransi ka o lahawta minɛ ninnu k'a dabɔkun ye an ka jamana kɔrɔn fɛ komi an ka jamana ka kɔlɔsili tɛ yen anw yɛrɛw ka jamana a kɔlɔsilikɛla foyi tɛ yen jamana ka mara tɛ yen jamana ka kɔlɔsilikɛla foyi tɛ yen yala Faransi bɛ ka mun kɛ Mali dugukolo sanfɛ minɛn minnu b'u bolo yala u korew tɛ k'an ka dugujukɔrɔ nafolo bɔ yala u y'o dun k'u fa de u ye min sɔrɔ o wasara o de y'a to u b'a fɛ ka sira ta wa a ko ma kɛ cogo o cogo tuma dɔ la a ye se ka kɛ nafolo musaka min bɛ bɔ Faransi fɛ u ka kɛlɛcɛw ladonni na o musaka de girinyana dɔw taara k'a jira k'a fɔ ko ayi dɛ Faransi yɛrɛ jamanaden caman bɛ bi olu ka sɔrɔlasi minnu bɛ Mali dugukolo kan a tɛ o jamanadenw fɛla ye u ka hakilinata tɛ. Emmanuel Macron dun b'a fɛ ka bɔ fanga nɔfɛ ɲini cogo kura la a b'a fɛ ka waati kura ɲini fanga na i n'a fɔ olu ka jamana kan ni fanga kalifara i la furancɛ kɔnɔ n'i y'o sɔrɔ i bɛ se ka ɲini tuguni ko a b'a fɛ ka bɔ fanga nɔfɛ tuguni Faransi ka an ka jamana dugukolo bila yala a bɛna kɛ gɛlɛya ye wa an ka kɛlɛcɛw bɛ papalikɛla ninnu kɛlɛli min kɛ nin waati ani waati nata ninnu na nka ma bɔ sira o sira fɛ an ka jamana na se ka jɔ a ka jɔyɔrɔ la Faransi tun bɛ jɔda min na waati jan nataw ninnu na i n'a fɔ sɛbɛn min y'a jira cogo min o sɔrɔtigɛ de la diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyenw olu ka kɛlɛbolo min bɛ a ko Faransi yɛrɛ yeli dama a bɛ tiɲɛnikɛla ninnu a bɛ u galabuw faga ni ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyenw olu ka sɔrɔlasi ɲɛmɔgɔ dɔ ye ko ni bin kɛra olu kan ko Faransi ka kɛlɛbolo de bɛ olu magɛn avril kalo tɛmɛnen RFI y'a jira k'a fɔ olu ka sɔrɔlasi daga min n'o bɛ Kidal mara la ko papalikɛla ninnu u jamakulu de taara firi olu kan ni Faransi tun ka sanakulun tɛ n'o ye kɛlɛkɛ sanakulun ye ko digi tun bɛ kɛ olu la kosɛbɛ nin ye mɔgɔ min ale sigilen don Tombouctou ko Faransi ka kɛlɛbolo kegunya minnu bɛ u la ni kɛlɛ dɔnni min bɛ u la ko ni Faransi ka kɛlɛbolo wulila ka bɔ Mali dugukolo kan tuma min na mɔgɔw mago bɛ magwɛna ni maa wɛrɛ ye ale y'a jira k'a fɔ kibaruya minnu ni o bɛ olu bolo olu ni Faransi kɛlɛcɛw bɛ kibaruyaw di u ma ko ni Faransi ka kɛlɛbolo wulila ka taa ko u na kɛnɛ labila papalikɛla ninnu ye ko u bɛna kɛnɛ langolonya nin ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyenw olu ka sɔrɔlasi jalatigiba dɔ ye ko Faransi bɛ kɔlɔsili minnu kɛ wa u yɛrɛw ka kɛlɛbolo ka teli k'a fɔ ko farafin jamana ninnu na se ka Faransi ka jɔyɔrɔ fa wa ko u bɛ don min i n'a fɔ ko bi a se t'u ye a kɛlɛminɛn yɛrɛ t'u bolo wa tuma dɔ la ni Faransi sɔrɔlasiw kɛra bɔfɛn ye a bɛna kɛnɛ de di papalikɛlaw ma ka sɔrɔ Faransi yɛrɛ ka kɛlɛbolo ani diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyenw ka sɔrɔlasiw tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ sabu Faransi ka kɛlɛ kun ye ka papalikɛla ninnu yɛrɛ du gosi ka kibaruyaw ɲini dabali ni janfa minnu bɛ labɛn ko janfa ninnu bɔrɔtɔ MINUSMA dun ka sɔrɔlasiw k'olu ka nakun ye cɛfɔ ni kanbɛn de ye olu kɔni ni bin kɛra olu kan olu bɛɛ
u yɛrɛw ni makaran Faransi ka sɔrɔlasiw ni MINUSMA ka sɔrɔlasiw bɛ kibaruyaw de tila ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ kelen kan fo ka se bi ma nin kulu in ɲɛmɔgɔya bondaso olu ma ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Faransi yɛrɛ ka kɛlɛbolo n'u bɔra Mali dugukolo kan a kɔlɔlɔw u bɛna kɛ fɛn minnu ye olu kɔni ma ɲɛfɔli kɛ ka diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw kɔrɔsigi kulu min sigilen don lakana sabatili la olu ye lajɛ kɛ juin kalo tile 14 tɛmɛnen o de senfɛ a ko Faransi yɛrɛ ko olu ni Mali sɔrɔlasiw tɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ko min u ka kɛlɛcɛw ye k'u b'o dɔgɔdɔgɔnin dɔɔni ka taa n'u ye u kan ka daminɛ nin kɔlɔn in na ko a kɛn bɛ ka olu hami wa a kɛn bɛ ka Mali yɛrɛ hami bi kosɛbɛ kibaruya in an ye nin sama ka bɔ Faransikaw yɛrɛw ka kunnafoni labɛnni ani kunnafoni cɛrinbondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko lajɛ tun bɛ senna an ka dunanjiginso min bɛ yen n'u k'a ma ko hôtel Olympe o bɛ anw yɛrɛw kɛrɛfɛ yan Agɛlɛkɔkaw olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ yen n'u k'a ma ko collectif de ressortissants d'Agɛlɛhɔk olu ye kunnafonilaselaw wele juma tɛmɛnen n'u bɛnna juin kalo tile 18 ma dunanjiginso min filɛ nin ye n'a ɲɛsinnen don arajo ɲɛtaa ma n'i bɛ taa Musangare n'i bɛ taa Bamakɔ pankolonjiginso ba la mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kan o ye Dada Agali ye ani Malik Aga El Jimit ani Mohamed Aga Biga u ye dantigɛli kɛ u k'u bɛɛ jamanadenw ladɔnniya hali minnu ye duniya fan wɛrɛ mɔgɔw ye lahalaya min bɛ olu fɛ Agɛlɛk olu yɛrɛ kɔni fɛ ko Agɛlɛk ka kɔlɔlɔ tɛ foyi ye MINUSMA yɛrɛ n'o ye Tchadiyɛnw olu ka kɛlɛcɛ min n'o bɛ Agɛlɛk masurunya na ko sabu u ka daga ni mun sigiyɔrɔ tɛ tɛmɛ mètre 200 hakɛ kan tuma o tuma ni bin kɛra o sɔrɔlasi ninnu kan min ye Agɛlɛk sigibaw ye u bɛ a kɔlɔlɔ sɔrɔ o dɔ ye jumɛn ye u bɛ minɛ k'a fa u bɛ minɛ papali walew bɛ ta k'a sɛgɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ minɛ i n'a fɔ ko papalikɛlaw yɔrɔw bɛ kari-kari a kɛra i n'a fɔ Tchad ka sɔrɔlasi ninnu kɛn bɛ k'u degun bi kosɛbɛ avrikalo tɛmɛnen n'o ye avrikalo tile 2 ye ko kɛlɛ dɔ de taara k'u sɛgɛrɛ o kɛlɛ in tajuru saraw de taara k'u sɛgɛrɛ o ko min ye yenkaw ye caman bɛ ka dugu bila boli wa u ka laɲini ye fɛn min ye o ye k'a fɔ sɔrɔlasiw n'o ye Tchad sɔrɔlasiw MINUSMA ka sɔrɔlasi daga min bɛ yen ka b'u kɛrɛfɛ u yɛrɛw kɔni ka sigibaa minnu bɛ Bamakɔ yan u y'a jira k'a fɔ olu ni MINUSMA ka sɔrɔlasi daga sigiɲɔgɔnya tɛ se ka ɲɛ u ni ɲɔgɔn cɛ tuguni u ka kunnafoni lasela a ko MINUSMA ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen u ye dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ cogo min yenkaw bɛ se ka segin u ka denbaya kɔnɔna na fo ka se nin yɔrɔ ma hakililatigɛ kuma foyi ma f'u ye ko MINUSMA yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen k'a ko olu ka wuli ka bɔ dugu kɛrɛfɛ ko fɛn nɔgɔn tɛ o de ma bɛn Agɛlɛkɔkaw ma sabu diɲɛ don o don a kɔlɔlɔ de bɛ olu sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen mɔgɔ minnu olu yɛrɛw y'a jira k'a fɔ MINUSMA ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen a tɛ ka hami ni olu ye o de la u b'a ɲini tuguni MINUSMA fɛ a k'a ka sɔrɔlasi daga ta ka bɔ dugu kɛrɛfɛ sabu dugu yɛrɛ ka kisi de bɛ o la u bɛ Mali marabaw ka ɲini u fɛ u ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ olu muso n'o den minnu bɛ yen u bɛ se ka to u sigiyɔrɔ la cogo min MINUSMA ka minɛnw jɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ a tɛ k'a fɔ ko olu tɛ MINUSMA fɛ koyi nka u bɛ fɛn min ɲini dɔrɔn o ye MINUSMA baara minnu dira a ma a kɛ o baara ninnu kɛ u k'u bɛɛ balimaw fo minnu bɛ Kidal ani Awkar ani Tessalit olu fana bɛ ka faraw kan kɛlɛ in bɛ se ka ɲɛsɔrɔ cogo min u yɛrɛ kɔni fɛ ko Tchad sɔrɔlasiw bɛɛ ka olu ka mɔɔw fa minnu ma min u ma bɔ ko o kɛlɛ dɔ senfɛ k'u ka dugu mɔgɔ 5 olu minɛna o mɔgɔ 5 la 3 bɛ olu la minnu minɛna k'u fa wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye waati bɛɛ lajɛlen na nin ɲɔgɔnna fali jugu bɛnsɛngoniya walew de bɛ taa k'u sɛgɛrɛ a kɛra i n'a fɔ olu kɔni bɛ kojugu fila ni ɲɔgɔn cɛ avrikalo tɛmɛnen dɔw nana bin Tchad sɔrɔlasiw kan Agɛlɛk a kɔlɔlɔ laban nana se Agɛlɛk dɔw ma tile damadama tɛmɛnen kɔfɛ
olu yɛrɛ kɔni fɛ yala Tchad ka sɔrɔlasiw tɛ se ka bɔ yen wa hali n'a kɛra kilo 6 wala kilo 7 wala kilo 8 ɲɔgɔn ka mabɔ dugu la ko a musaka MINUSMA mɔgɔw ɲiningalen ko musaka de bɛna bɔ kosɛbɛ k'u bɛna baara kɛ fɛɛrɛ bɛna ɲini ko MINUSMA tɛ se ka bɔ o yɔrɔ la ko n'i y'a ye ka fɔ nin kuma in bɛ fɔ nin cogo la tan ko pubalikɛla ninnu olu de bɛ k'a fɔ agɛlɔkaw ye k'u ka olu gɛn ka bɔ yen olu kɔni bɛ hakɛ de ɲini dɔrɔn ka fɔ ko pubalikɛlaw bɛ ka olu nɛgɛn wa olu bɛ ka hakɛ de ɲini sabu olu sirannen don dugu mu colo la ka dugu bila maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ agɛlɔka ninnu caman bolila ka agɛlɔku bila ka sabu kɛ MINUSMA ale ka sɔrɔlasiw bɛ agɛlɔku dugu kɔnɔ ni pubalikɛla ninnu dun ko k'u b'u kɛlɛ a kɔlɔlɔ de bɛ se olu ma an balimaw kunnafoni fasirilase sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant ale ko juma tɛmɛnen n'o bɛnna nin kalo in juin kalo tile 11 ma Sikaso ko jɛgɛ feerela dɔ n'a tɔgɔ ye Amadu Jara k'ale fagara marifa la wala fagara marifa la Amadu Jara kɔni a ka feere yɔrɔ da la mɔgɔ dɔ fɛ n'o ko o yɛrɛ kɛ sannikɛla ye a kɛra kɛlɛtigila de kɛrɛfɛ énergie ka ɲɛmɔgɔya bondaso min bɛ Sikaso kibaruya minnu sɔrɔla ko nin tigi taara jɛgɛ feerela in ka feere yɔrɔ da la sɔgɔmada fɛ a kɛra fajirimagɛn waati ko ko ale nana jɛgɛ san tuma min na Amadu Jara bɛ ka jɛgɛ d'a ma nin ko sake min b'a bolo k'a ka sake in di marifa b'a bolo ale banni min kɛra ka marifa di ale banni min kɛra k'a ye mugu ci cɛ la k'a ko k'a ka sake d'a ma k'a banni min kɛra k'a ye marifa bɔ ka mugu ci a la ka cɛ in fa a yɔrɔ la tuma min na a y'a fa k'a ye sake in to ye wari b'a kɔnɔ a sɔrɔla ka yɛlɛ moto kan ka boli a kɛra mɔgɔ dɔw ɲɛna olu laban olu taara polisiw ladɔnniya ko nka ko polisiw bɔra ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lɛrawuli fo ka se sugu la u ma jaabi foyi sɔrɔ dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye ko de ye dɔrɔn ko min tɛmɛna u yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na Sikaso lakana tigilamɔgɔw fɛ nin ko in bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min an balimaw sibiri tɛmɛnen lajɛ tun bɛ sen na Gana faaba la n'o ye Akara ye o lajɛ in o ye farafinna tilebiyanfan jamanaw olu ka kafotɔnba u ka fara ɲɔgɔn tɔnba n'o ye CEDEAO ye o jamanakuntigi ani o jamanaw maraw ɲɛmɔgɔw y'a kalifalen don mɔgɔ minnu na o lajɛ in de tun bɛ sen na sigikun tun ye fɛn min ye a laɲini dɔ ye Mali bɛɛ lahalaya min na n'o ye an faso Mali ye u yɛrɛw ka tɔnsegin u ko u ye jateminɛ kɛ ka fɔ wasa dɔw sɔrɔla Mali kɔnɔ yan furancɛ fanga wala don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ nka u kɛn bɛ ka Mali ɲangini min kɛ u ma fɛn bɔ o ɲangi ninnu na kabini Moktar Wan ani bandaw ka fanga minɛna Asimu Goyita fɛ u ka lajɛ in tun ye u ka hami fanga tun ka bon Mali yɔrɔ kosɛbɛ min yɛrɛ ye CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o tun bɛ na fɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye Goodluck Jonathan ye ale ye dantigɛli kɛ u ka lajɛ kɛnɛ kan Jean-Claude Kasiburu kolo min sigilen don jamanaw fangaw ka ko la ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Goodluck ye jaabi minnu n'a y'o sɛbɛn in kalan a ko ɲɛ bɛ ka sɔrɔ dɔɔni maa bɛ se ka jigi sigi ko ɲɛ sɔrɔli la ko sabu ko Mali kɔnɔ yan k'u ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ dɔ sugandi n'o tɛ sɔrɔlasi ye i n'a fɔ farafinna tilebiyanfan jamanaw o jamana kuntigiw y'a ɲini cogo min ko u ye jamana marakulu n'o ye gouvernement ye k'o fana sigira nka u tɛna sira di u hakililama tigɛ kosɛbɛ furancɛ fanga ka baara kɛcogo la u kɛn bɛ ka Mali ninbɔli min kɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw ka ko bɛɛ lajɛlen na ko o ninbɔli k'u tɛna wuli fɔlɔ u bɛna nɔbɔli ani a ko sɛgɛsɛgɛli kulu dɔ sigi u bɛna dabali ani u fɛɛrɛw tigɛ o fɛɛrɛ tigɛ in bɛna kɛ sabu ye
minnu ni furancɛ fanga ani dolantamɛ fanga ɲɛmɔgɔw bi jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min b'a to bɛn kɛra min kan o bɛ se ka nɔ bɔ n'a jirala k'a fɔ o kan ka wolo fɛn min na o de ye kalo 8 nata ninnu na u bɛ fori yɔrɔ o yɔrɔ jamanakuntigi kura na sigi n'o ye malidenw yɛrɛw ka fanga sigilen ye olu yɛrɛw kɔni fɛ u tɛ jɛn n'a ye wa a tɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ fiyewu fo jamanakuntigi président kura ka sigi Mali la février kalo nata i n'a fɔ bɛn kɛra ka cogo min président kura na sigi jamanakuntigi kura na sigi wa wasaden kuraw na sugandi nka Gana fabala ye jamanakuntigi minnu tun bɛ yen i n'a fɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keïta jamanakuntigi minnu tun bɛ yen i n'a fɔ Côte d'Ivoire jamanakuntigi n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye u ye welewelema da kɛ Mali dɛmɛbaaw ka a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen na u bɛ se ka Mali sɛnsɛn gɛlɛya gwengelen minnu ni Mali gwengwenen don a gɛlɛya ninnu na gɛlɛya minnu ni a bɔ siraw ka ca kosɛbɛ u bɛ se ka Mali dɛmɛ cogo min Mali bɛ se k'a yɛrɛ bɔ gɛlɛya ninnu na cogo min o lajɛ 59nan in n'o ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ka kafo tɔnba n y'a jira u la k'a fɔ a kɛra sibiri tɛmɛnen Akara u ye an faso Mali ɲangini min kɛ ka sen bɔ ka bolo bɔ u ka tɔnsigiw bɛɛ lajɛlen na hali n'a y'a sɔrɔ u ma dɔwɛrɛ fara Mali ka ɲangiw kan Goodluck Jonathan ye baara minnu kɛ Mali kɔnɔ ka bɔ juin kalo tile 8 ka se tile 9 tɛmɛnen ninnu ma a ko kow bɛ ka sɛnsɛn dɔɔni i n'a fɔ n y'a jira u la cogo min yala tun kan ka gouvernement in sigira sigi cogo min yala tun kan ka a ko lajɛ wa sabu nin yɔrɔ min n'o dira misɛn kɛrɛfɛ mɔgɔw ma o fanga bonyana kosɛbɛ i n'a fɔ ne kɔrɔkɛ yɛrɛ y'a jira cogo min n'o ye Sauti Haidara ye o kulu in de ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga kɛlɛ ni o kɛra sabu ye Choguel Kokala Maïga sigira jamana marabolo n'o gouvernement o ɲɛmɔgɔbaya la politiki tɔntɔn minnu bɛ yen olu sen bɔra la kɛrɛnkɛrɛnniyana minnu bɛ yen n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta nɔfɛ mɔgɔkɔrɔw ye a da ma se ko donlatɛmɛ fanga min sigira sarati kan minnu n'o o fanga sigi kan kɛra o ye ko gouvernement sigi la ko o ye sarati kan minnu ni sigicogo minnu fɔ k'olu ma bɔ a sira fɛ nka a da ma se nin si ma olu yɛrɛw ka haminako jɔnjɔn ye fɛn min ye ka fara diɲɛ jamana magɛn kɛ kulu tɔw kan o de ye Mali ka taa Mali ka sɛnsɛn min b'a to jamanakuntigiw n'o ye président ni député sigi ye u kana se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ fiyewu waati kofɔlen ninnu na kɔni cogo min ko u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ farafinna tilebiyanfan jamanaw ka lajɛ in u ko i n'a fɔ n y'a jira u la cogo min k'a fɔ u bɛ donlatɛmɛ fanga furancɛ fanga marabaw k'u bɛ u nɔ bɔ k'u sɛnsɛn a ko si tɛna fɔ olu kɔ min b'a to ko ninnu u ka tɛmɛ u tɛmɛcogo la layidu minnu dira u layidu ninnu ka timɛ waati minnu dɔgɔdara k'u ka kɛ ka bɛn o ma min b'a to Mali bɛ segin a maracogo ɲuman na o de ye jamanakuntigi n'o ye président sigi ye u ka kɛ février kalo tile 27 san 2022 n'o kɛra bɛɛ o ye Mali ka nafa ye o ye tilebiyanfan farafinna tilebiyanfan jamana minnu n'olu ni Mali bɛ tɔn kelen na o ye olu bɛɛ lajɛlen ka nafa ye n y'a jira u la k'a fɔ min Alassane Dramane Ouattara ye a jamanakuntigi boɲɔngow tɔgɔ la u y'a ɲini k'a fɔ Mali magɛnkɛbaw nafolo ni magɛn wɛrɛ sira fɛ bɛɛ kɛ Mali sɛnsɛn ka Mali dɛmɛ ninnu ye kuma min olu yɛrɛ kɔni ka fɔcogo la ni Mali m'a yɛrɛ sɔrɔ fiyewu ni malidenw m'u yɛrɛw sɔrɔ a kɔlɔlɔ bɛ se farafinna yɛrɛ tilebiyanfan jamana bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛncɛnfuga kɛn bɛ ka jamana minnu ka hakili bila dusu ye pour que an kana don gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ an taar'o la fo ka taa don coup d'état kɔnɔna na o coup d'état yɛrɛ dɔ o ma se k'a assumé parce que dɔw ko président démissionnera an y'a fɔ an bɛ segin k'a fɔ démission o ye volontaire de démission bɛ kɛ i sago de ma nka n'i minɛna ka taa marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ n'i démissionnera an kɔni tɛ se k'a fɔ k'o ye démission volontaire ye nka jamana kanu kama parce que ni gɛlɛya b'i kan ni gɛlɛya wɛrɛ nana n'i ma nin hakili minɛ ni min fara t'a tɔ bɛɛ bɛ dɔɔnin an y'a ɲini k'a fɔ sɔrɔdasiw dalen ani M5 mɔgɔw ani maliyɛnw an bɛɛ ka fara
ɲɔgɔn kan an bɛ se ka bɔ a gɛlɛya kɔnɔ cogo min na CEDEAO yɛrɛ y'an dɛmɛ président civil dɔ kun taara n'o ye bandaw ye ani vice président taara CNT sigira a caman sigira gɛlɛya kɔnɔ sabula ale CNT sigira cogo min na an sɔrɔla maa fɛ k'a fɔ concertation wulila a organiser u ye min fɔ u ye décret ta CNT bɛ sigi ni hakilina de a jɛkulu de kan kan di n'an b'a fɔ ma tubabukan clé de répartition o si ma k'o cogo la mais malgré tout kulusi ɲinini ka fisa n'a jeni donc an k'o bɛɛ la an ka se ka fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ gɛlɛya min Mali kan n'o ye insécurité ye an bɛ se ka fu sira la cogo min na ka caman bɔ a la nka cu an kana ɲɔgɔn nɛgɛnɛ 18 août ni bi cɛ ni ma fara insécurité kan t'a fɔ fɛn bɔra la dɛ an t'a fɔ k'a fɔ k'a ye fangakɔrɔ mɔgɔ ye k'an b'an disi gosi n'a ye k'a diyara n ye mɔgɔ si t'a fɛ i ka jamana ka lagosi ka se nin cogo la maa si t'a fɛ i ka jamana ka bila gɛlɛya façon dɔ kɔnɔna na a tiɲɛ fana tɛ baden fɛ ni tiɲɛ nana n'i m'a fɔ aya n'i ye bɔgɔ sin k'a kɛ bin kan n'a ma dɔ fara bin kundama ka taa bɔ la gɛlɛya bɛ hali bi k'a ye yɛrɛ an ka dugu kelen ka minɛ fo ka kalo 3 kalo 4 n'o ye farabugu ye an ma se k'o bila fo négociation dɔw taara kɛ fo négociation minnu y'a négociation kan an b'o fɔ o conseil mɔgɔw wulila fɛn dɔw bɛ n'a bɛ se ka dilan ka sɔrɔ marifa ma ci o bɛ se ka kɛ mais fo ka taa fɛn dɔw bɔ a kɔnɔ parce que an ye gouvernement mankan mɛn u ka ministre de conciliation CNT kɔnɔna na k'a fɔ k'u bɛnna fɛn bɛɛ kan fo sɔrɔsiw ka taa u bɛnna min fana kan o ye sariya bɛ se ka appliquer cogo min na ni mɔgɔ min sɔnna a ma an dun bɛ jamana min kɔnɔna na fɔra ko Mali ye kelen de ko Mali tɛ tila Mali intégrité maga tɛ se ka k'o la Mali fana ye république laïque de ye donc n'i ko ko sariya ka appliquer dɔ kan jamana dugu dɔ la o kɔrɔ ye laïcité an ka forme républicaine ye laïcité y'o la gosi o kɛra an ma tɛmɛ kalo damadɔ kan an y'a ye ensemble ko dɔw ye suɲɛli kɛ suɲɛli ma ye n'i ye suɲɛli kɛ an bɛ sara jamana de kɔnɔ i kan ka di juge de ma o ma kɛ o minɛna o bolow tigɛra dɔ wɛrɛ tilala ka kɛ ensemble tuguni o minɛna o bolow tigɛra ça veut dire que an ye fɛn dɔ de dayɛlɛ fo tɔw kana na bɔ dépend dɔ an y'o dayɛlɛ an y'a ye bi fana n'i ye jateminɛ kɛ n'a bɔra capitale régionale la les chefs lieux de cercle an ka laɲini tɛ parce que an fana ye politique mɔgɔw de an bɛ k'olu ɲɛɲini de an ka mɔgɔw bɛ yɔrɔ min na k'a dɔn an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka sɔrɔsiw dɛmɛ hali bi an ka finitigiw dɛmɛ u bɛ se ka na lakana ye jamana kɔnɔ cogo min na u bɛ se ka na basigi ye jamana kɔnɔ cogo min na u bɛ se ka mɔgɔw lakana n'u ka bololafɛnw lakana cogo min na nka malheureusement n'i ye jateminɛ kɛ bi ka daminɛ centre la n'an ko centre Segu fan dɔw b'a la Ɲɔra fan fɛ ka taa Ɲɔnɔ plutôt ka taa fɔ Mopti n'i ye jamana ta yen yɔrɔ la k'a tila 3 ye kelen de bɛ Mali bolo 2 bɛ terroriste bolo an bɛ yɔrɔ min na bi o t'an ka laɲini ye. nin dun ye Amadu Koyita ye ni Ala ye sini raba jira na ale bɛna kɛ an ka mɔgɔ bisimilalen ye barosigi in tɛmɛna ani Ibrahima Jalo Cu de tɔn min bɛ min ye UMRDA faso jigi ye olu tun ye u ka ɲɛmɔgɔya lajɛ kɛ n'o kɛra nin kalo in tile 19 tɛmɛnen u yɛrɛ u ka fɔcogo la jamana bɛ lahalaya minnu na bi n'o ye lahalaya gɛlɛnw ye UMRDA i n'a fɔ laada la olu yɛrɛ kɔni limaniyalen don ka fɔ jɔda bɛ olu la koyi wa ka fɔ k'olu bɛ sigi ten wa ka jamana to a dafirili sira kan wa fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye olu seko ye u n'a tɛmɛ o siraw fɛ fanga minɛli ni fanga ye fanga pɔru ni wale minnu bɛ kɛ olu kɔni u tɛ jɛn n'a ye fiyewu wa bada kudayi ka fanga pɔru ka sɔrɔ ka fanga minɛ ka sɔrɔ a ma kɛ a ɲini sira ɲuman ye olu tɛ jɛn n'a ye wa olu yɛrɛ taabolo t'a ye fiyewu Basila tun bɛ kɛnɛ kan olu minnu ko k'olu ye Modibo Keyita tiɲɛ tabaw ye u ka tɔn ye n'o ye Union Malienne de Rassemblement Démocratique Africain n'o ye UMRDA ye min ye El Hadj Baba Haidara ye u ka ɲɛmɔgɔya tɔnsigi n'o ye conférence nationale ye a sigikun ye fɛn min ye a ye dantigɛli kɛ ani hakilina minnu b'o la kɛra sibiri tɛmɛnen n'o bɛna juin kalo tile 19 tɛmɛnen ma dunanjiginso min filɛ nin n'a filɛ nin radio ɲɛtaa yɛrɛ ka ɲɛsin radio ɲɛtaa ma. rencontre ni an b'a wele conférence nationale ye bɛ organiser ni congrès kɛra congrès kelen ni fila cɛ 105 de don bureau min bɛ sigi olu de bɛ baara kɛ mais yan ni 105 ka dafa a cɛmancɛ la conférence nationale kan ka organiser k'a lajɛ baara min kɛra n'a ɲɛna n'a bɛ sɔrɔ ɲuman kan min kan ka kɛ min kan ka bɔ a la min kan yɛlɛma min kan ka don an ka tableau ani ni mɔgɔw sara ni mɔgɔw bɔra an kan k'u remplacer cogo min ka dɔ bila u nɔ na o de ye conférence nationale baara ye o conférence nationale de bɛ kɛ sisan an ka conférence nationale kabini UMRDA kɛra ni ya filanan ye. aw ka laɲini ye jumɛn jamana ko la sisan ka sabu kɛ yɛlɛma donna jamana ko la gouvernement kura min sigira ani fanga kura min bɛ sisan yala aw wele ka aw hakilina ɲini wa. an t'a la u m'an wele an t'a kalama an ɲɛ b'u la a banna n bɛ se k'o de fɔ. sɔrɔsiw minnu bɛ fanga la a b'u dɛmɛ wa walima a ka dɛmɛ tɛ yen. wajibi an k'u dɛmɛ parce que an b'a fɔ Mali ka bɔ nin cogo la Mali tɛ se ka to tan n'an ma u dɛmɛ ka bɔ Mali tɛ se ka bɔ nɔgɔ la donc Mali tɛ se ka yɛlɛma donc bɛɛ ka a ta kɛ bɛɛ bɛ se min na i kan ka kɛ pour que an ka bɔ nin na nin tɛ ko ɲuman ye
nin tɛ sira ɲuman ye jamana ye. Donc il faut qu'an ka bɔ a la, an ka jɔ transition in kan ka ban, élection ka kɛ maa kuraw ka na, makɔrɔ peuple sɔnna maa minnu minna ani élection ɲɛnama n'a kɛra n bɛ se ka taa ɲɛ. Donc nin tɛ fɛn ɲuman ye. Ayiwa fila ni 22 aw bɛna kan bɔ an bɛna kan bɔ RDA bɛna kan bɔ sika t'a la. Laɲini jumɛn b'u bolo san 2022 élection na kalataw la? An hakili la a kan ka kɛ sira min fɛ o de ka gɛlɛn, a organisation de ka gɛlɛn, a ka sɔrɔ an ka se ka se a ma nɔgɔya la, an ka se ka se a ma jɛlenya la vraiment o de ka gɛlɛn. N'o tɛ parti politique labɛnnen don, an labɛnnen don, an b'an ta kɛ, an b'an sago. I ye RDA Modibo tɔgɔ la tɔnɔ, Modibo ye baaraba jumɛn kɛ ani hakilinaba jumɛn b'a la n'a bɛ fɛ k'aw ladege Modibo kɛta? Modibo ye Mali dilan, baaraba bɛ tɛmɛ o kan. N ko ka bɔ 60 la Modibo bɛ fanga la waati min ka taa 68, Mali tun ye jamana min bɛɛ ɲɛ tun b'a la, ka RDA de lajɛ, ka Mali de lajɛ, ka Mali de lajɛ. N ko 60 ka taa 68 aw ye jeune ye même bɛ se ka fɔ aw ye chef d'État, président de la République étranger bi naani ni segi de nana Mali la, kana Modibo lajɛ k'a dɔn u bɛ cogo min na. N tɛ fɛn fɛra nin kan. N ko 48 chefs d'État et de gouvernement sont venus au Mali pour voir ce que le Mali est en train de faire. Comment ils ont fait? Armée tun tɛ tɛmɛ an kan. Usine bɛ Mali la a tɛ fɔ. Fɛn min bɛ Mali bɛ fɛn min produit, usine bɛ yan min b'a transformer. O de ye Comatex ye, o de ye fɛn caman an tɛ se k'a kan. Mais Mali kɛrɛyara, Mali delila ka kɛ, Mali bɛ se ka kɛ sini. An b'o sira de kan. Ka daminɛ 91 la ka na bila fo sisan Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Aw dun bɛ aw ye parti ye min tɔgɔ la Modibo Kɛta la. Aw sera ka jɔyɔrɔ jumɛn kɛ Mali gɛlɛya ko la ani aw bɛna labɛn jumɛn sabati gɛlɛya ka taa la? Bon, a ka gɛlɛn, peut-être i ka bamanankan t'o faamu, mais ce que je suis en train de vous dire, c'est que de 91 à aujourd'hui, 91 jɔn de y'a kɛ, RDA mɔgɔw de y'a kɛ pour que Musa ka bin. An de tun bɛ clandestine ta, an maakɔrɔw de tun bɛ clandestine la fo Musa binna. Mais o tɔgɔ ye min fɔ a b'a résumé. Franchement, an tun b'a fɛ ka Mali ka taa sira min fɛ, o de jɛnsɛra, o de tiɲɛna. Hali bi an ma ɲɛ sɔrɔ hali bi. Mentalité idéaux du président et des an ka cɛkɔrɔbaw minnu ye Mali jɔ 1960 u hakili n'an segira an kɔ, n'an segira an ka baarajugu in na, n'an segira n'an y'u ka sira ta Mali bɛ taa ɲɛ. An balimaw a tɛ kalo saba bɔ ka sabu kɛ Haut Conseil islamique ka cɛsiri ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔba ye bi n'o ye Sheikh Usman Sherif Madani Haidara ye. U ka cɛsiri nana kɛ sabu ye donsow ani minnu bɛ n'olu ko u bɛ kɛlɛ kɛ diinɛ laɲiniw sɔrɔli la n'u kɛn bɛ ka marifa ta. Yɔrɔ caman bɛ yen i n'a fɔ Farabugu, i n'a fɔ Dɔgɔfiri n'a Lamini, i n'a fɔ Ɲɔnɔ mara. Aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ min ye Farabugu ye, ni maa min ye Farabugu ko fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw. Farabugukaw tun kɛra k'u da sɔgɔ u ka dugu kɔnɔ u tɛ bɔ ka yɔrɔ si la sɔrɔ. U tɛ se ka ci kɛ jango k'a fɔ k'u bɛ taa dahirimɛ ɲini. Hali u ka maloforo minnu bɛ tasuma donna nin bɛɛ lajɛlen na. Aw minnu bɛ n'aw ye radio ɲɛta ka dɔnkibaru lamɛnbaaw ye. Farabugu tun bɛ gɛlɛya minnu na an sera ka wuli ka se. An sera fo Dɔgɔfiri ka Farabugukaw aw ye magɛn ta k'u sɛgɛrɛ. Haut Conseil islamique n'a ɲɛmɔgɔ ya kalifalen don Sheikh Usman Sherif Madani Haidara la. Olu tun ye cɛsiri kɛ. O cɛsiri a tun kɛra sabu ye Farabugu labilara. Nka Farabugukaw sɛbɛkɔrɔ haminen don. Kɛnɛdankura ko kangari de dara donsow ye ko u ye bagan minnu minɛ a tigiw la k'u ka bagan ninnu segin. Diinɛ marifatigiw sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Nouvel Horizon sɛbɛn in yɛrɛ ɲɛfura 6nan kan kabini nin kalo in tile 18 tɛmɛnen n'o ye juma tɛmɛnen ye. U tun y'a jira de k'a fɔ u bɛna tile 3 boloda ko ni donsow ma bagan ninnu segin a tigiw ma ko tuma ko bɛnkan min tɛmɛna u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛ bɛnkan in bɔrɔtɔ. Kabini san 2000 ni san 20 ka se bi ma diɲɛ don o don jamana bɛ sigi, jamana bɛ coron gɛlɛya de la. Mɔgɔ kɔni tɛna segin Farabugu ko in kan. Farabugu n'a Lamini ko diinɛ marifatigiw kolokololen don yɔrɔ la kosɛbɛ. Donsow kɔni tun bɛ duguw kɔnɔ nka cikɛforow tun minɛna. O gɛlɛya de y'a to min ye Haut Conseil islamique du Mali ye n'a ɲɛmɔgɔya bɛ Sheikh Usman Sherif Madani Haidara bolo. Ale ye ŋaniya ta ka taa o gɛlɛya ninnu wuli. A yɛrɛ tun ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ olu ka baara a dabɔkun tun tɛ Farabugu dɔrɔn ye. Ɲɔnɔ n'a mara bɛɛ lajɛlen u ye cɛsiri kɛ min y'a to mugu ciliw tun jɔra. Bɛnkan tun tɛmɛna kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ. O bɛnkan in tun kɛra sabu ye ka na ni lafiya ye. A sabu kɛra o bɛnkan in
o benga indunya to mi ho conseil islamique du Mali ale kɛra sabu ye ka gɛlɛya babɔ farabugu ani ɲɔnɔ mara mɔgɔw ka gɛlɛya la ka kɛmɛ o jɔda la jɔyɔrɔ min bɛ Haut Conseil islamique bolo jɔyɔrɔ min yɛrɛ bɛ Usman Sherif Madani Haidara bolo min ye donatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye a tun ye u bisimila labɛn minnu bɛ o de yiral'u la wa n'Ala sɔnna fana o conseil bɛna seko kɛ jamana in basigili la ani jamana in sumali la an nimisi wasara parce que président ye kuma min fɔ an ye o b'a yira a fana cɛsirilen bɛ jamana bɛ se ka basigi cogo min na hami foyi tɛ olu la bi mɔgɔ minnu n'u tɔɲɔlen don c'est-à-dire bɛngani bi minnu kan insécurité bi minnu kan u ka se ka lafiya ko sɔrɔdasiw tɛ hami foyi la ni o tɛ janko bi ale min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye a fana y'o de yira an na o kɔrɔ ye an nimisi wasara ni Ala sɔnna ni nin sera ka kɛ jamana bɛna lafiya. An balimaw juma tɛmɛn n'o bɛnna juin kalo tile 18 ma lajɛ tun bɛ senna kabala bɛ kalabankɔrɔ de fɛ bɔkun tun ye fɛn min ye o ye minikɛyɔrɔ dɔ bɛ yen ko o ni misiri ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ kabala dugutigi a ka ciden tun bɛ yen denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔw tun bɛ yen a silamɛya yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan tɔn kuntigiw tun bɛ yen u ye lajɛ kɛ o lajɛ in tun kun ye fɛn min ye o ye kabalakaw lahalaya min bɛ u ka yɔrɔ la a dɔ ye jumɛn ye o ye ka dulɔmisow minikɛyɔrɔw k'olu jɔ ka tɛngu misiriw la juma tɛmɛnen seli bannen kɔfɛ u bɛɛ y'u kun da u ka bagan feere yɔrɔ de kan Sulemani Kamisogo olu y'a jira k'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya an fɛ Mali kɔnɔ yan ni bɛɛ n'i ka hakɛ don o maa ka hakɛ kana dankari maa wɛrɛ ka hakɛ la sabu minikɛyɔrɔ ninnu k'olu tɛngu mɔɔw si yɔrɔ la a bɛ jogow lagosi de denmisɛn minnu bɛ yen a kɔlɔlɔ bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma Ablaye Kanta ale tun ye an ka ciden ye a ye seereya minnu sɔrɔ a kɛnɛ kan o seereya ninnu filɛ nin jumadon min na bɛnna juin kalo tile 18 ma san 2021 kabalakaw bɔra ni ka caya jumajigi kɔfɛ kabala wɛrɛda la ni ka taa u ka dusumakasa jira o de ye k'a fɔ baariso minnu bɛ kabala olu bɛ se ka datugu cogo mun na ko ka sabu kɛ a kɔlɔlɔ o bɛ ka se sigida denw ma seereya min sɔrɔla kɛnɛ kan ye olu filɛ nin Ne tɔgɔ ye Ali Konta, ne ye collectif de famille de Kabala pour la lutte contre le bar, ne ye o premier vice-président ye. An ye jama fara ɲɔgɔn kan ka sababu kɛ an wulila k'an jɔ ka bar ninnu kɛlɛ. Bar ninnu minnu b'a la k'u sigi de façon anarchique a Kabala parce que n'i ye Kabala jateminɛ sisan yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ko Kokani tournée ka bɔ Kokani tournée la ka na Wɛrɛda la a tɛ 1 kilomètre bɔ o 1 kilomètre kɔnɔna na misiri 2 de bɛ yen mais barso 5 de bɛ yen kalanso 2 de bɛ yen nɔ barso 5 de bɛ yen o de kama an wulila k'a fɔ ko an b'a fɛ k'u kɛlɛ mais an t'a fɛ k'u kɛlɛ ni bese ni muru ye an b'a fɛ k'u kɛlɛ ni sariya sira ye an b'a fɛ k'u kɛlɛ ni hakili sira de n y'a f'i ɲɛna cogo min na an wulila an bɛ ka sariya de bato an taara monsieur le maire fɛ an ye pétition dɔ signé an ye lettre dɔ d'a kan ka taa n'a ye monsieur le maire fɛ k'a fɔ a ɲɛna monsieur le maire an tɔɔrɔla nin bari in installation in na bari in a mankan a misiki a sungurubaw aw bɛ hakɛ to a dulɔ kasa a joint kasa a bɛ k'an tɔɔrɔ fɛn wɛrɛ fana bɛ yen nɔ an balimakɛ dɔ bɛ yen nɔ u delila k'a faga bariso in kɔnɔ ni mɔgɔw y'a mɛn u hakili la k'a fɔ ko ale yɛrɛ taara bariso in na non ale ma taa bariso la dɛ ale tɛmɛtɔ tun don mais a y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛɛ fani ni jugu la a k'u ma ko hey o tuma na aw t'aw daminɛ wa dɔw tɛla k'a nɛni tuguni donc ale a wulila dɔrɔn a ye kɛlɛ kɛ u ye muru bɔ k'a turu a disi la a sara o yɔrɔ la mais a sato alhamdulillah a ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah lakana bɛ ka bafu ye denmisɛnninw tɛ se ka mara tuguni donc an wulila vraiment an sera monsieur le maire ma an k'a ma ko o don su an de ye jeunes calmer yan sinon jeunes tun bɛ taa yɔrɔ in u b'a kɛ mugu ye walima u b'a kɛ ɲinti ye yɔrɔnin kelen mais an k'u ma ko ayi a tɛ kɛ ten sariya de bɛ yen nɔ donc monsieur le maire i k'a lajɛ effectivement monsieur le maire y'a lajɛ a y'a ka décision bɔ mais a ye décision bɔ don min na a y'a sinsin gafe 12 de la on peut dire que c'est basé sur 12 lois voilà pour donner cette décision là donc a kɛra ten a y'a ka décision bɔ mais policiers nana don min na ka na bari in datugu u nana o ye cɛ yɛrɛ cɛ ka taa n'a ye ka taa datugu baritigi yɛrɛ a ye kalo 3 de kɛ kasubonba la a ye kalo 3 kɛ yen nɔ non après a bɔlen parce que mɔgɔw ni donna kaso la yan nɔ Mali la yan nɔ i bɛ se ka bɔ liberté provisoire ni a kiiri kɛra ta a bɔlen mun kɛ dɔrɔn a taara juge fɛ tribunal administratif la a taara jugement dɔ kɛ le jugement la an yɛrɛ t'a dɔn procédure jumɛn de bato ni jugement in kɔnɔ parce que parti fila bɛɛ ma wele o ma maire wele u m'an wele u ma sigida mɔgɔw wele foyi u ye décision bɔ k'a d'a ma dɔrɔn
dɔrɔn a ka taa ka baara dayɛlɛ tuguni donc an balaku de ye sunkalo yɛrɛ kɔnɔ koyi sunkalo yɛrɛ kɔnɔna na a ye baara in dayɛlɛ donc sisan an wulila an ko an bɛna sitting kɛ sitting pacifique walasa k'an ka nisɔngoya yira bi kɔfɛ hali bi lutte in ma ban koyi lutte in daminɛna mais k'a fɔ ko an bɛ jama de fara ɲɔgɔn kan ten non an tɛ n'o kɛ ten an bɛ nin kɛ dɔrɔn walasa ka yira faamaw la k'a fɔ ko fɛn mun sɛbɛnna papier kan u b'an bolo dɛ chef de famille 120 min ye papier signé u bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen nɔ u musow tun bɛ yen u denw fana tun bɛ yen nɔ parce que u tɔɔrɔla o i y'a faamuya an bɔra walasa k'u de yir'u la donc sisan d'autre part jugement fana bɛ sira la de tribunal administratif la maire ye rappel kɛ décision in na jugement in na kɛlɛ in bɛ ka kɛ o niveau fana la mais sisan an kɔni an mago bɛ silamɛw de la u kana fara an kan nin kɛlɛ in na walasa ka wuli ka bɔ yen parce que vraiment wallahi ustaz mɔgɔ si tɛ bɔ kabala kana dulɔ min yan koyi kabalakaw yɛrɛ de don an denw b'a la an dɔgɔninw b'a la an b'a fɔ parce que o de ye tiɲɛ de ye u bɛ ka tiɲɛ dulɔ bɛ ka feere 20 bi naani bi saba donc o de kama an wuli n tɔgɔ Demba Tianta n sigilen bɛ Kabalaba ne ni baara gunnen do tan ne du baara do gunnen do tan min tun bɛ kuma ne de y'a bɛnkɛ a tun bɛ ne do ka kuma fɔ sunɔgɔ t'an ye dɛ wa tiɲɛni o tiɲɛni b'a miiri a bɛ ne ye cɛ mun wele sisan tun bɛ bɛn a den fagara yan baara t'a la yan a y'a den ci dɔ taa sukɔrɔ sanje k'a den faga yan maa fila dɔ fagara yen dɔgɔnɔ cɛ o y'a bolongolen dɔ tigɛ o dɔ baga yɛlɛ n'a la a sara e bɛ fɛn o fɛn mun miiri diɲɛ la ni an bɛ taa misiri la e ye cɛkɔrɔba o cɛkɔrɔba ye bere dɔ b'a bolo fajiri fɛ ala ni tiɲɛni mun bɛ an kan yan sunɔgɔ tɛ bilahi lezi 24 sur 24 sunɔgɔ tɛ mankan fɛ wa maire an bɛ maire tanu an bɛ maire fɔ fana a y'a seko kɛ k'a Mali sariya tɛ ni faamaw ye sariya bila wallahi tɛ sunɔgɔ ne ka jamana den ma sunɔgɔ tɛ sunɔgɔ dɛ ka ne tugura sariya kɔ wallahi bɛ lafiya tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ Mali ka bi sariya baliya n den nɔ baara ni ka datugu a kelen tɛ an bɛ a ɲini kabala baara bɛ ka datugu an ka ca kelen a ka jugu n'a bɛɛ ye saba wɛrɛ bɛ dugumala la ani yan fɛ fana n t'a hakɛ dɔn nan nɔ an sɛgɛnna baarako la siniɲɛsigi ye denw dɔ ye n'i y'a mɛn e ka siniɲɛsigi ɲɛna e ka den dɔ n'i y'a mɛn e ka lahara ɲɛna ka den dɔ de ne nana b'a fɛ k'o fara ni a datugura fana o bɛ to ka na kɔfɛ k'a dayɛlɛ dɔɔni an t'a fɛ k'a ye tuguni walasa e bɛ se ka suɲɛli kɛ ka na anw ka jɛnɛyaw kɛ yen k'a fɔ an t'a fɛ k'a ye tuguni fɛn o fɛn mun bɛ yen ne kɔni b'a dɔn a ma datugu de a y'a dayɛlɛ a bɛ baara la sisan o de nana ni bɔli nin ye faamaw dɔ y'a datugu ko faamaw tɛ Maliyɛn min bɛ se ka datugu o kɔrɔ y'o de ye wa ni faamaw tɛ Maliyɛn kɔni bɛ yan an bɛɛ ye kelen ye Mali la wallahi tɛ se an ka sariya tigɛ ni Ala sɔn n'a ma sɔn a bɛ n'a ye ne ye Balimaga Hashim Jalo de an filɛ ka min kɛ nin ye nin y'an ka ladilikan de ni Ala sɔnna a ma n'u m'a mɛn ne jamana faamaw m'a mɛn ka baara in k'a datugu min ye autorisation la k'a dayɛlɛ tugun n'u m'a mɛn an b'a ci ni Ala sɔnna ma a bɛ wuli ka bɔ ni Ala sɔnna a y'an ka denmisɛnnin bɛɛ tiɲɛ o don cɛ ni tɛmɛna yan nɔ u ye muru kɛ k'a kuma sɔrɔ a sara a tɛmɛtɔ gansan dɔrɔn a y'a dabila dɔrɔn u ye muru k'a faga o kɛra yan nin baara kelen in na yan nin y'an ka bolo ka sariya de bɛ jamana kɔnɔ o de y'a to an ye nin kɛ k'a jira jamana na u k'a dɔn k'a fɔ an tɔɔrɔlen don i y'a faamuya donc n'u m'a mɛn a bɛ kan ka kɛ tuma an b'a kɛ ten ni Ala sɔnna ma inshallah taala ne tɔgɔ ye Gawusu Bari n sigilen bɛ Kabala yan ni baari ko in kɔni a bɛ ka degun min se ma Ala de b'a da dɔn ne kɔrɔkɛ filɛ nin ye n kɔrɔkɛ den a bɛ na taa fajiri la a mɔgɔ bɛɛ de bɛ bɔ baari in kɔnɔ Kabala bɛɛ b'a dɔn a bandi fara zon kan a bɛɛ de bɛ bɔ baari in kɔnɔ ka taa attaquement kɛ a bɛ na taa fajiri la k'a bɛna seliji ta u ye mugu ci a la don ko sibiri tɛmɛnen ne sigilen bɛ ni n kɔrɔkɛ an bɛna dumuni kɛ dɔrɔn u nana n ka moto ta ka moto ta dɔrɔn k'a dasi a la u ye poɲɛ minɛ yɔrɔ min na u ma jigin fo n yɛrɛ tulo b'a la n sigilen b'a la fo baari in na parce que carré direct de b'an n'u cɛ n'i dalen bɛ ne ka so sanfɛ hali su fɛ k'i dalen bɛ a bɛ k'i kɔnɔ ko foli de bɛ kɛ ne ka so duguma baari in fɛ foyi tɛ se ka bɔ a la sisan an bɛɛ ka na tuguni musomaninw bɛ yen garde dɔ b'u bolo n t'a dɔn garde don wa borobara don wa sagini b'a bolo maintenant a ɲɛ bɛ jama natɔ la u bɛ ka n'u jɔ kɔ dɔn kan na quoi o kɔrɔ ye di k'an dala ɲini k'an su ka bila ko dɔ la an man ka se ka min kɛ maintenant anw b'a ɲini faamaw fɛ maire bɔra an ka misiri kɔnɔ don o a y'a fɔ ko baari a dayɛlɛ la a de t'a kalama k'a fɔra ko juge dɔ de y'a dayɛlɛ mais a de seko ye min ye a de b'a kɛ maire bɔra fo misiri kɔnɔ a kɛ an bɛɛ sigilen bɛ yen mais fo bi u m'a datugu maintenant sariya de tɛ jamana kɔnɔ wa ou bien jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔ de b'a fɛ bɛɛ lajɛlen k'i ka kiiri tigɛ yɛrɛ ye n'u b'o fɛ u k'o fɔ an ɲɛna ni kelen tɛ se k'anw kɛɲɛ o an b'a deli ka jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw deli u ka hakili sɔrɔ an ka baara in ka na hakili ye o de ka d'an ye an b'a lase aw ma aw k'a dɔn k'a fɔ anw kamana gannen don anw tɔɔrɔlen don anw ɲaninen bi Kabala sigida in na kɛrɛnkɛrɛnnenya an filɛ yɔrɔ min na yan zone ye Kabala wɛrɛda de ye ne yɛrɛ min filɛ ka kɔ bi ne kalo 5 ye o taara ne yɛrɛ ka porte sanfɛla n'a dugumala tigɛ n ka salon kɔnɔna la wallahi lazim Ala ye seere n bɔra juma na n t'a nkalon tigɛ ka n ka porte sanfɛla n'a dugumala tigɛ ka marifa jɔ n na n wulila ka n jɔ ko ne ma da k'u bɛ faga ka tila ka muso bila ka n ka sokɔnɔ warimafɛn bɛɛ cɛ k'a d'a ma ka taa n'a ye mais an b'a dɔn dɔwɛrɛ t'o kɛ dɛ an b'a dɔn o tentative n'o bɛnbɛnbɛn n'a janfa bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn baari ninnu de kɔnɔna la u bɛ taa tentative labɛn yen de n'u y'a wariw sɔrɔ a n'a nafolomafɛn u bɛ tila ka taa
tila u ni ɲɔgɔn cɛ bari nin kɔnɔna la donc Alahu Taala nana an dɛmɛ an sera ka wuli judiciairement sariya yɛrɛ sira kan jɛbɛ fɔ jamana yɛrɛ sariya a fɔ cogo min ka don maire kan ani mairie kɔnɔnaw la ani ka don juge ni fɛnw kan alhamdulillah Ala y'an dɛmɛ o kɔfɛ u y'a datugu bari datugulen kɔfɛ kalo 3 tugura o la bari datugulen don wallahi ne ma mɛn abada commissaire tugula mɔgɔ la an ka yɔrɔ zone kɔnɔna la ma mɛn an ka yɔrɔ zone kɔnɔ a bɛ tan bɔ parce que ne ta kɔfɛ so min tugulen b'an na o ye dɔgɔ moto soɲɛ o kɔfɛ an ka carré kɔnɔ tuguni tailleur dɔ bɛ u taara ka taa ka da kari k'a ka finiw bɛɛ cɛ ka taa n'a ye o n'a ɲɔgɔnna bon ni degun b'anw kan Kabala yan bi an bɛ min ni Mali faamaw fɛ u k'an lamɛn u k'a dɔn k'a fɔ k'an tɔɔrɔlen don k'an dɛmɛ an ye jamanaden ɲumanw de ye an ye silamɛ an ye maliyɛn ye wa diinɛ mɔgɔ caman bɛ an na donc an b'a ɲini fɔ u k'an dɛmɛ u ka bari nin datugu sinon n'u m'a datugu tiɲɛna tɔɔrɔ bɛ anw kan n'an ye ko o ko kɛ u tɛ se ka jigin anw na. Ne tɔgɔ Sulemani Birima Kamisogo donc n'an wulila Kabala bɛɛ tɔgɔ la bari b'a la ka tiɲɛni lase an ma trop insécurité fanga b'a la ka bonya jusqu'à ce an ka mɔgɔ dɔ yɛrɛ fɛnɛ o ni tula la vraiment an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bari ka fermer ka taga bɔ an ka zone na o de an ka laɲini belebeleba yɛrɛ trop c'est trop vraiment maison ɲɛnama ban o fɛnɛ ye bari dɔ ye a ka ca quoi mais bari min mɛnɛ yan n'a tɛ sariya kɔnɔ o ye nin ka bari fɔlɔ mais an b'a la ka bari bɛɛ recenser un à un pour que vraiment an bɛ se ka an ka diɲɛnatigɛ kɛ ka ɲɛ ka taa sɔrɔ vraiment damakari an ni na an bɛ se ka an ka diɲɛnatigɛ cogo min na ka ɲɛ ka taa sɔrɔ an denw ma tiɲɛ vraiment bari nin de kelen don surtout problème yɛrɛ an ka zone o de kama an wulila bi décision b'a yira fɔ bari fermé la mais jusqu'à présent papier dɔ dila k'a ye bari dayɛlɛ bilen donc c'est ça même qui nous a un peu inquiet o de kama an bɔla bi ka na nisɔngoya yira mais an ma bɔ tiɲɛni kama an ma bɔ foyi kama an bɔla ka nisɔngoya yira an bɛ mun fɔ yɔrɔtigi ɲɛna a ka yɔrɔ fermé o de an ka laɲini b'a yɛrɛ an bɛ mun fɔ kabalakaw fana ɲɛna restons toujours soudés parce que liti dɔ don nin y'a daminɛnen de an bɛ fɛ ka nɔ bɔ kow la an ye nɔ bɔ dɛ mais cette fois-ci an bɛ fɛ ka fermer. Ne tɔgɔ Mamadu Dunbiya n ye sululikɛla de ye comme 2018 de ne yɛlɛmana Kabala yan le 10 mai tɛmɛlen 2020 an bɔlen sunkalo nanfila seliyɔrɔ la ne de ko n ka petite ma n ka taa te san ka na a ka na te sigi a ko ɔhɔn ko mais k'ale terikɛ dɔ bɛ da la ko ani o bɛna taa ɲɔgɔn fɛ n ko ɔhɔn baasi t'a la te sigi joona yanni sunɔgɔ k'an minɛ ko ɔhɔn ale de bɔra ka taa o te sanko la o kɔnɔna la ko denmisɛnnin dɔw ye bari musomaninw dalakɔrɔbɔ u bolilen na ka denmisɛnnin ninnu kɔ n'u m'u sɔrɔ donc gabakurun kɛ k'u bon gabakurun mina se ne ka petite ma donc comme gabakurun mina se ma o fana réagira u taara dɔ wele gulɔso in kɔnɔ o falen gulɔ la fana na muru b'a bolo a fana na jaba ne ka pitini fɛ dɔw ko muru dogolen a bolo a ma dɔn mais muru kɔni ye sisi de k'i tɛgɛ la siri n'a ye k'a bɛn a gɔnɔ ma o tan ni kɔnɔ dɔ taara ne wele so a bɔn ko pitini sɔgɔra ko ne ka n'a nɔfɛ ne ko o ma n ko bon n k'a bɛ min a ko k'a bɛ kare kɔnɔ n ko bon a to n ka mɔbili la ne mɔbili la bon an nana an bɛna ta an n'a sɔrɔ ɲɛnakili yɛrɛ ka teli kosɛbɛ bon an kɔni y'a ta yanni k'an se dɔgɔtɔrɔso la kɔni en réalité an ni ma se yen quoi ko in kɔni kɛra o kɛcogo in la bon sisan komi sigida mɔgɔw yɛrɛ fana ko olu ti jɛn n'a ye baara ka kɛ parce que bɛɛ de tɔnɔnen don bon ninnu tɛ mɔgɔ faga ko fɔlɔ ye bariko in sababuya la sigida bɛɛ fana farala ɲɔgɔn kan donc an bɛ fɛ bari in ka mabɔ anw na pour que an ka lafiya parce que mɔgɔw tɛ lafiya misigi mankan fɛ mɔgɔw tɛ lafiya suɲɛli fɛ kuluba polisiw kɔni petini minɛ parce que baara action kɛla a kun y'i dogo olu kɔni y'a ɲini k'a ye k'a minɛ u y'an bila ka taa commune 5 tribunal la olu kɔni y'an ka kumakanw ta k'a fɔ ko cour d'assises de don u bɛna to ni cour d'assises sera u bɛ ci bila an ma bon pour le moment kɔni ko in bɛ au niveau la fɔlɔ a datugulen don a datugulen don a bɛ prison centrale la awɔ a bɛ yen. Amalimaw kunnafoni kuncɛla bisa ni Ala ye sini dɔnkibaru jirana an bɛna barosigi kɛ ni Amadu Koyita ye o Amadu Koyita ye kabili ATT bɛ fanga na denmisɛn minnu bɛ yen n'o ye ATT tɔgɔla politiki tɔn o tɔgɔla tɔn denmisɛnw tun ka ɲɛmɔgɔ de tun y'ale ye ATT ka fanga bannen kɔfɛ n y'a jira u la k'a fɔ a tun farala Sumayila Sise kan Sumayila Sise tɔgɔlakulu a nana ye k'a fɔ Ibrahim Bokar Keita ye mɔgɔ ye min ni dɛmɛ ka kan hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ k'a tun ye IBK jalaki kosɛbɛ a laban a nana fara Ibrahim Bokar Keita kan a n'o ye IBK ka fanga in bɛɛ lajɛlen tuma dɔ la u ye furancɛ jan kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka na Ibrahim Bokar Keita ka fanga in parundo min sɔrɔlasiw fɛ o y'a sɔrɔ a bɛ minisiriya la fo ka se nin yɔrɔ in ma mɔgɔ bɛ limaniya k'a fɔ ni ye Mali denmisɛnw ta mɔgɔ minnu bɛ yen nin waati laban in na ni san 10 laban in na wala ni san 20 laban in na minnu bɛ Maliko kalama ale b'o la a bɛna kɛ an ka mɔgɔ bisimilalen sini dɔnkibaru kɛnɛ kan an bɛna masala jan kɛ kabi IBK bɛ fanga na janfa minnu a yɛrɛ ka fɔ cogo la janfa ni dabali jugu minnu tigɛra n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ ɲɛci bɛ fanga firi la ɲantuma Mali lafiyara baro in sigira Ibrahim Diallo ciw fɛ an bɛna baro in sigi sini ni Ala sɔnna ma aw hakili b'a la k'a fɔ ni sera Sɛbɛnni kɔrɔ bɔlɔnjan min bɛ yen n'u k'a ma ko sɛti sirafara yanni ka don échangeur fɔlɔ jukɔrɔ u kɛlen don ka banamini min kɛ n'i bɛ yɛlɛ o sanfɛ ka sira tigɛ yanni ka se fɔlɔfɔlɔ ma i kinibolo fɛ o bɔlɔnjan bɛ yen o bɔlɔnjan in bolibaw a kɛlen don bolo jigilatigɛ ye sabu ji kɛmɛ ka sira bɛɛ lajɛlen tigɛ an tɛna fɛn wɛrɛ fɔ o sira in tigɛli tuma dɔ la a turu tun taara ka da baramuso u ka baarakɛyɔrɔ min bɛ kuluju seleke fɛ k'olu ka baarakɛyɔrɔ ji k'o de kɛmɛ ka siraw tigɛ anw ka sɛgɛsɛgɛli tun bɔra kan
a nana ye k'a fɔ olu ye dabali ni fɛɛrɛw tigɛ min b'a to ka ji kɔlɔlɔ fanga kana bonya wala ji kɔlɔlɔ kana se siraba kan nka a nana ye a tɛ dabila jɔn k'a la ne yɛrɛ kɔni taara ɲ'a ye ne m'a fɔ k'a fɔ tuma dɔ la ko baramuso ka ji tun tɛ bɔ ka sira tigɛ nka du o du bɛ yen n'o tɛnkunnen don siraba la maaw ka wuluwulu de tun bɛ bɔ o ji de bɛna woyo sa ka na sira tigɛ ala ni mɔgɔ hakilimaw diinɛ ɲɛmɔgɔw b'a la maa hakilimaw b'a la musokuntigiw b'a la denmisɛnkuntigiw b'a la u wulila ka se Burama Dumbiya baramuso ɲɛmɔgɔba ma u b'a fɛ ka sira in dilan laɲini fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ji kɔni bɛ woyo fo boli sira ka sɔrɔ tɛmɛsira ka sɔrɔ ji la n'o ye fose ye o baaraw de tun daminɛ o tun bɛ ka kɛ juma tɛmɛnen Amadu Gindo ale tun y'an ka ciden ye a ye seereya minnu sɔrɔ ka bɔ yen o seereya ninnu filɛ. Amadu assalamu alaikum Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim atena kayra la su kayra ala ko da amma yamage kayra ala ka nɔgɔya an n'aw ye an bɛ sigi min kɔnɔ n'o ye sɛbɛnni kɔnɔ sigi ye ala ka sigi sabati an ka kin ala ka kin sabati kin denmisɛnw an mɔgɔkɔrɔbaw ala ka hɛrɛ ka an n'a bɛɛ ye an ka ɲɛmɔgɔ minnu na an b'o fo ka barika da ka waleɲuman dɔn yanni ka monsieur le maire fo n bɛ an balimakɛ fo fɔlɔ n'o ye Kamara ye Musa Mara an jɛra a mɛnna n b'a dɔn a mɛnna a yɛrɛ fana bɛ n dɔn a mɛnna mɛ n tɛ tɔgɔma la ka taa mɔgɔ bara le parce que sen tɔn kɔrɔ n'a fɔ ye n ka i ka mɔbili ɲini ka di yan ou bien moto ɲini ka di yan a yi ban n'o ma n bɛ Mara fo ka barika da ka Berete fo ka barika da Berete y'an den de ye Sidiki Dunbiya den don an bɛ Sidiki Berete den don a baara k'a ye kɔ k'a fo ka waleɲuman dɔn a sigilen an ka commune a sigidon a nalen yan an ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye a n'a ka kidenw a n'a ka yɛlɛma mɔgɔ minnu bɛ yan ko an ye kiden caman fɔ ɲɔgɔn ye an don ɲan tɛ dɔgɔdɔgɔ kɔnɔ ni baara siya tɛ o yɛlɛma ɲɛmɔgɔba n'o ye Mara ye o sigilen bɛ yan an bɛ foli d'a ma ka barika da ka ye Mara n delila k'a f'i ye dugutigi ka conseil bureau la kɔrɔlen an bɛ dugawu k'i ye o n'i y'i jija a laban na ko k'i bɛna kɛ président yɛrɛ ye n'i kɔni ma kɛ président ye ko i bɛ ministeriya sɔrɔ an y'o kuma f'i ye wa alhamdulilayi rabbil alamin i ye ministeriya sɔrɔ i nana kɔnɔ barika da k'an ye an tilala ka dugawu kɛ k'an ka dugawu bɛɛ hali bi i jija dɛ an hakili b'i la wa an mako b'i la an ka dugawu fana b'i nɔfɛ i ni nɔfɛmɔgɔ bɛɛ n'a ka di ala inshallah an b'a fɔ ala ɲinama dɛ bɛɛ k'i ka kan kɛ i miiri ala de kan inshallah an ka laɲini bolo i bɛ kɛ président di jamana in kɔnɔ yan o y'an ka laɲini mais i ka ciden minnu bɛ an b'o fɔ Isa Dunbiya tɔgɔ la dugutigi tɔgɔ la a ka conseil bɛɛ tɔgɔ la an ka chef de secteur bɛɛ tɔgɔ la jeunesse yɛrɛ tɔgɔ la musow ka bureau tɔgɔ la ani yɛlɛma bureau bɛɛ ani Sidiki mɔgɔw ka foli di bɛɛ ma ka bɛɛ barika da ka bɛɛ ɲuman dɔn